premier ministre dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga n'a ma ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na dɔgɔtɔrɔ kɔni an kun tɛ la ka a ye k'a sababuya kɛ kuma kɔni a cayara n'a ma ye a ko a bɛ ten dɔgɔtɔrɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min ye bi kɔni a kɛlen don ka wele bila fɛn min ye maa caman ma u kana fɛn min Malikura a taasira tako filanan i b'a ye k'a fɔ o baaraw kɔni o bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga i b'a ye k'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na ale kɔni tununnen don maa caman kɔni ye kuma caman fɔ nka ni Ala sɔnna ma a kɔni a bɛna ye bi k'a fɔ ko n'a yera kɔni o na kuma balilen ani kuma caman k'o bɔ maaw la. Ka kunba k'a bɔ maaw la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛ o wulikajɔ o bɛna kɛ bi ni Ala sɔnna ma dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ i b'a kalama a kɔni a ko tununnen don nin waati laban ninnu na k'a sababuya kɛ kibaruya caman kɔni bɔra nka fɛn min ye kibaruya min kɔni a ma bɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni yɔrɔ maaw kɔni balila k'a ye dɔgɔtɔrɔ sigiyɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana ko belebelew bɛ kɛ n'a bɛ sigi jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ maaw kɔni balila ka a tununnen ye caman kɔni t'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ don wa farigan don wa i b'a ye k'a fɔ a kɔni maa ma kibaruya kɔni ma di maa ma a ko la ni ye mun mɛn a bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ka ɲinini ye nka bi a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn bɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni ni a yira nin kɛnɛ kofɔlen kan ko na kuma caman bɛ senna bi ko na o bɛɛ lajɛlen kɔni o n'o ban o tɛ an ka tɛ fan fɛ yan n'an taara ni kibaruyaw ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye décoration n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu baaraw olu bɛ sen na k'a lajɛ jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ni a bɛ fɔ cogoya min na honneur olu kan ka médaille ta ni ka a d'u ma i kɔni b'a ye k'a fɔ nin baara kofɔlen i b'a ye k'a fɔ kanamu kɔnɔna la a dira i ma belebele fila ma a yirala k'a fɔ maa minnu don u jɔyɔrɔ ko a bonyana fɛn min ye jamana wulikajɔw la i b'a ye k'a fɔ canal directeur général adjoint o b'a la fo ka taa se u ka chargé de mission dɔ ma ni maa fila ninnu kɔni taara ni ka u décorer fɛn min ye mérite national ye o jɔnjɔn o dir'u ma o dir'u ma i b'a ye k'a fɔ o minisiriso caman fana bɛ yen nɔ nin baara kelen a kɛra yen nɔ fɛn min ye réconciliation minisiriso a kɛra yen nɔ fo ka taa se santé minisiriso a kɛra yen fana fɛn min ye sécurité minisiriso a kɛra yen nɔ fɛn min ye emploi minisiriso nin baara in a kɛra yen fana a yira k'a fɔ ko maa minnu don a kan ka fɛn min ye honneur ye olu ka ni ka ta ka ɲɛsin u ma ko parce que n'i y'a ta ka lajɛ baara minnu confiera u la u y'u jɔyɔrɔ fin a la kosɛbɛ donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten a kan ka u ka encourager u dɛmɛ cogoya min na halisa courage ye u se ka d'u la ka taa ni baara ninnu waɲaw ye a baara kɔni a bɛ sen na an bɛ dugawu de kɛ baara in Ala ka an ɲɛ a y'a ɲɛ wala k'a ɲɛ ma ɲɛ an b'a Ala ka an ɲɛ o tɛ Ala ka a bɛɛ lajɛlen ye yarabi an bɛ taa an ka wolomasiri tabaw ka fan fɛ jago i n'a fɔ an ka jamana a bɛ togoya min na bi hali n'a sɔrɔ wulikajɔ ani cɛsiri caman baden bɛ sen na walasa bamanciya wale min bɛ an ka jamana a kɔnɔna la a dasuma a bɛ se ka faga togoya min na a fɛ wuli ma ka sɛgɛsɛgɛli k'a kɛ ka ɲininiw kɛ walasa bamanci bɛ yɔrɔ min na ka se ka dankari u la o wulikajɔ de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ kun an ka kɛrɛfɛ kampankuru kebe i b'a ye k'a fɔ olu kɔni u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min sen fɛ i b'a ye k'a fɔ bamanci caman bɛ yen nɔ a ka ja i bɛ se k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu kɔni olu ye a la cɛ kumabaw ye koyi ɲɛmaw i b'a ye k'a fɔ olu kɔni dɔw dasira ni susuli in sen fɛ k'a kɛ ni an ka kunnafoni sɔrɔsiw ka kunnafoni ba mun bɛ yen DIRPA olu ka kunnafoni o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ Urara an sɔngu mara la i b'a ye k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kebe i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye pankuru ye olu kɔni wulila ka susuli k'u dasi o dasuli fɛnɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye duguma kɛlɛkɛcɛw ye olu fɛnɛ cɛsiri boloda kebe tɔw minnu bɛ duguma la ka sɔrɔ k'u lasaro
bolo n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ baara in ko a kɔni a sɛbɛ kɛra wa a ɲɛna fo ka taa fɔ a to ten sabula kɛlɛkɛminɛ caman o sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu nɔ kan i b'a ye k'a fɔ ani fɛn caman wɛrɛw minnu b'u dɛmɛ u ka bamaja walo la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni caman kɔni sɔrɔla a ko jama wɛrɛ ye min ye a kɛbɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko a ko i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a cerveau walima a cɛbalenw i b'a ye k'a fɔ k'olu dɔw tun bɛ ko in kɛnɛ kan olu kɔni caman bɛ yen kɔni olu dajira chef terroriste tɔgɔ kɔni ma fɔ nka a kɔni digiyara k'a fɔ diriba maaw fɛ k'a fɔ ko bamaciya ɲɛmaw k'olu dɔw tun bɛ wala cɛjugu in na k'a fɔ k'u kɔni k'u tora nin ko in a duuru n'are jukɔrɔ ji la a tora la a ka ɲi dɛ a ka ɲi wa taa n'a ye saya kunkolo ye n'i y'o tigɛ ka bɔ a la a tɔ ye jurukisɛ ye diriba o y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ ɲini jamanadenw fɛ cɛsiri ani wulikajɔ an ko o boloda ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma k'u dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen na k'i bɔra jɛlenw na walasa fɛn min ni bamaciya wale ye a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana a kɔnɔna la cogo min na nin wulikajɔ kɔni kɛra fɛn min an sɔngo ale mara la a ka ɲi u ka taa n'a ye a ka ɲi dɛ n'a ma ye k'a fɔ olu bɛ ka dasi kɛbɛ wulikajɔ kɔni fana bɛ maa dɔw bolo bi dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko tasharan ale bɛ fɛn min guruma yɔrɔ la kofɔlen na guzuwere i sera yan ko commune de guzuwere i y'a faamuya yen yɔrɔ kɔfɔlen na kɛbɛ i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ in kɔni kɔnɔna la sa ka kɛ ni kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako ka kibaruya ye nin ye maa dɔ ye maa minnu ni marifatigiw don u kɔni yera nin dugu kɔfɔlen ninnu na kɛbɛ marifaw b'u bolo kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo Gao région kɔni o kɔnɔna de don kɛbɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ min bɛ senna ni maa kɔfɔlen ninnu fɛ o tɛ dɔwɛrɛ dugu baganw ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka a bɛɛ cɛ kɛrɛnkɛrɛn la ka taa ni a ye n ye dugu kofɔlen min fɛ tasharan kɔni kɔnɔna la bi kɛbɛ n'o ye guruma mara ye i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye wulikajɔ kɛ ni maa kofɔlen ninnu ka maaw ka bagan kɔni u ye a cɛ ka taa ni a ye fo an filɛ yɔrɔ min na i ko sisan i b'a ye k'a fɔ a kɔni a ɲɛma dɔn wulikajɔ kɔni bɛ senna kibaruya kɔni a dira an ka jamana faamaw ma cɛsiri ani wulikajɔ min bɛ se ka kɛ walasa nin yɔrɔ kofɔlen in basigi a bɛ se ka na la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnla ni an ka gendarmulakaw ta olu kɔni bɛ cɛsiri ani wulikajɔ la kabini san 2012 walasa ni bamaciya wale ninnu a bɛ se ka dɔgɔya nin yɔrɔ kofɔlen in na cogoya min na wulikajɔ kɔni bɛ senna n'a ma ye k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu u kɔni dugu kɔni bagan u y'a cɛ fɛn min février kalo tile 11 san 2024 o tɛ kunna sini an kɔrɔ o bɛ kunna sini kɔrɔ février kalo tile 11 o k'o tɛ dimanche u y'a cɛ o dimanche u ye dugu bagan a fitinin n'a kumaba k'u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn ka taa n'a ye u taara n'a ye o kɔni nɔ bɛ ka bɔ walasa maa kofɔlen minnu ka baganw tununnen filɛ nin u ka baganw bɛ se ka lasigi u ma cogoya min na o cɛsiri kɔni bɛna kɛ fɛn min ye wolomasiri tabaw fɛ an b'a jigiya a bɛɛ sɔrɔ sabula wagati dɔ la ni baganw tunna n'u u gudonna fɛn min sanfɛ kɛlɛkɛcɛw fɛ u bɛ boli k'a bagan ninnu tun u b'a bila n'u y'a bila a bɛ segin ka na bila dugu dɔw la maaw bɛ taa lajɛ ni mun ta b'a la i b'i ta ta an bɛ dugawu de kɛ ala ka a don an n'u garijɛgɛ la yarabi o tɛ taa n'a ye tɛnkɛ n'an taara ni kunnafoni i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni a bɛ ka kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamanaw kɔnɔna la wulikajɔw bɛ ka kɛ i kɔni b'a ye k'a fɔ o donna an da sera kuma min ma n'o ye fɛn min ye supporteriw ka kulu dɔ ɲɛmaa ye Ina Sam i kɔni b'a ye k'a fɔ a don n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye kunnafoni fɔ k'a fɔ ko minɛni ko min bɛ ka fɔ a la ko tiɲɛ tɛ mais i b'a ye k'a fɔ kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma l'indicateur de renouveau olu bɔra ni kunnafoni ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye plainte 2 a donna maa kofɔlen in kama plainte 2 maa kofɔlen min Sekne Demba ale ye Ina Sam ɲɛmaa de Ina Sam ɲɛmaa danga don Jabate ye ɲɛmaa ye a bɛ fɔ kulu min ma ko Ina Sam Congrès national des sporteurs des aigles du Mali o ɲɛmaa sa an ka fɛn bɛɛ fila fila a bɛɛ fila fila ne ma nin faamuya a di an ka taa
Adama Te Coulibaly k'ale kɔni de ye fɛn min ye plainte fila ni ka a don a compte la a y'a yira k'a fɔ ko plainte fɔlɔfɔlɔ ko o bɛ tali kɛ min na sa k'o de ye k'a fɔ fɛn min ye Cheicknɛ Demba ye ko waati min na kanu ko préparation ko olu bɛ sen na ko fɛn min ye société min n'a bɛ fɔ a ma ko Orange ko olu kelen k'a fɔ k'u bɛ 10 millions dɛmɛ ko ka u ta ka ɲɛsin ale ka kuluko fɔli ma ko fɛn min ye Cheicknɛ Demba ye k'a wulila ko ka tabali gosi k'a fɔ ko ale ka kulu ko ma lakodɔn n'u ni wari kofɔlen ko a man kan ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kumaw fɔra sa ko fɛn min ye Orange fana ye ko wari kofɔlen k'a ma di olu ma tuguni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wari ma di olu ma fɛn min ye u ye olu bani ka taga kan na k'o kɛlen sa i kɔni b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni ye plainte fɔlɔ in ko k'a don a kama o la o filanan ye min ye sa ko a bɔra ka video min kɛ ko o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wariko ko o bɛ an ka supporterw la Abidjan jamana kan ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tɔgɔ tiɲɛ ko o kɔni taara ka ɲɛsin an ka jamana ma k'an ka jamana buruja ko ale ka plainte filanan ko a donna Cheicknɛ Demba compte la ka taa o sira fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten fɛn min ye brigade territoriale de gendarmerie de Falajɛ gendarmerie olu ma wulila ka enquête kɛ ni ka taa tɛgɛra ma ko fɔli in ka Cheicknɛ Demba i kɔni b'a ye k'a fɔ ɲininkaliw kɔni busamisɛnnin kɛnkura a la wa fɛn min ye wulikajɔw kɛlen kɔfɛ sa an kɔni balila ka bɔ min kalama o de ye nɛgɛ kaɲɛ 19 kunnafoni sira wɛrɛw fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko ɲininkaliw kɔfɛ sa fɛn min ye Cheicknɛ Demba ye k'a bilala ka taa so a taara so awɔ a taale k'a taara so ɲininkaliw kɔfɛ a bɛ tile dama wɔɔrɔ ɲininkali bɛ senna dɛ awɔ a ye dɔɔnin kɛ yen Cheicknɛ Demba ani cɛ dɔ in tɔgɔ ko Adama Te Coulibaly o de ye plainte fila don a compte nin tɛ bigo ye dɛ nka n'a ye nin to farikolo yɔrɔ olu ka nin fɔ sinon nin kɛlɛ biko tɛ dɛ nin tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ i hakili b'a la kabini Useni Amiɔn Gino bɛ ministre des sports ya la sport kunna kabini o waati nin kulu fila bɛ ɲɔgɔn na biko tɛ dɛ ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga la wuli ma bi panpo dilan n'i ka maaya kɛ ni jamudɛnɛ nana n'o y'a ɲɛfɔ olu n'a a walanka o tɛ an ta ye nin yɔrɔnin ye a la wa nin kunnafoni fana a bɔra indicateur du renouveau kɔnɔna la mais a ka bilali ko an y'o sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw sen fɛ awɔ k'a fɔ ko kunu k'a taara so an bɛ dugawu k'a ye Ala ka a ɲɛ yɔrɔ médaille di e da kun sera a ma n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten an ka sigida maa dɔ bɛ Ɲamakɔrɔ Musafu Dunbiya Musafu Jan i b'a ye k'a fɔ trésor Musafu ministère de l'économie et des finances Musafu i b'a ye k'a fɔ ale kɔni maa minnu bɛ n'u ye médaille sɔrɔ a yera a ma kofɔlenw na Ɲamakɔrɔ i bɛ ka dolanci min yɛrɛ fɔ o ligi o kun ɲɛmaa don halisa ni ma f'i Musafu y'a ɲɛmaa ye dɛ komi jamudɛnɛ bɛ na bi jamudɛnɛ bɛ se k'a ɲɛfɔ jamudɛnɛ b'a dɔn dɛ ni jamudɛnɛ bɛɛ ye commission na ye Ibrahima jamudɛnɛ Musafu a kɔni yera maaw la fɛn min kɔni ye médaille u ye a d'a ma kɛrɛnkɛrɛnna a ka minisiri yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye minisiri ye Aluseni Sanu Aluseni i b'a ye k'a fɔ ale tun bɛ a kɛnɛ kan a kɔni ka yɔrɔ kofɔlen na n'o y'a ka département ye maa min kɔni ye médaille kofɔlen sɔrɔ a bɛ t'i jɔ maa 35 bɔɲɔgɔnko la Kebe i b'a ye k'a fɔ caman bɛ yen nɔ olu kɔni ye médaille d'étoile d'argent de mérite national i b'a ye k'a fɔ caman sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni a kɛra ministère so kɔni a yɛrɛ jabala la fɛn bɛ grand chancelier i b'a ye k'a fɔ Saraforo tɛ de Saraforo awɔ n terikɛ b'ale ka yɔrɔ la ni kɔni ye ale ye dɔrɔn i b'a ye an bɛ foli d'u ma Musafu a ma kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye a kɔni a yera ni maa ninnu na minnu ye médaille ka a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna yɔrɔ jamana ye a médaille diko kɔni bi a bɛ ka di dɛ e ma fɛn sɔrɔ ayi an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ e ma fɛn sɔrɔ Gasana bɛ se k'i tɔgɔ di dɛ i ka cɛkɔrɔba a bɛ se k'i tɔgɔ di dɛ ne ko Cheikh ka kow ka fisa kosɛbɛ a bɛ wulikajɔ la dɛ tiɲɛ tɛ an k'a ɲininka k'an yɛrɛ a kana an kɛ makelele dɛ Cheikh kana an kɛ makelele dɛ a ka ɲi
no bononi akmolama amaine sudu sogmada juna fe bononi maine amage joli ote munu ngoni mbede soro iba ka fo do ambe akuye muna daniya mundu ka alaga to dana joro uka afa kerengere na musafu o ambe foli ko di amako adumiya ibo Usman Dumia da Usman Dumia ak mem zeng na ko hero ntaro abe rom na sa na won mem zeng ntaro abe rom na ai parce ko charao ko chara em zeng go fe kulu tema burala buy kulu faranyo ngake afene ko fe kulu chama fene burala o go fe ngera fly em zeng rfp malikuratia do be zeng rfp malikurala o le to la kulu fene bubulu o bebe non ame do ku mon grand frère les bien ara kadumia o jangne nantara ni kuna funu isa iba ka fo ISC na manye ka fo ko o confederation ko o bara ko o lukera ikon ba ka fo wili hajo ale kera femi ma chaman fe mamun be no nube IC jamana yere konna la nube jamana nun saban kunya ko lukula tige o ikon ba ka fo na manye ko esperu o lu sigira masda sirama ko dona kunu ka kuma ona manye ka fo luka bara ko o kunchara iba ka fo place na di mamu masa ka sigi fana ka tanayi o de ye jamana saban ministre des affaires étrangères olu fana na nyogonye ke olu ka nyogonye ate bulu fenwere kan o de ka fo femi confederation yere aka baraw be sika ke chugamna bara minu ni bara minu kan sigi sinka akonna la no tara ka boyino sa kuma belebele mini o na fe akonna la o de ka fo anga warku bina warku ka fana bela jilen jala tige ka war kelen ka o kere ninga o ke ISC wari o be ka fo femi ministre des affaires étrangères o ka kuma olu bina boli o kan olu ka sigi o damne femi bi alamisa dunya nyere na manya ka fo kunu femi esperu olu ka ibara olu chera olu kun chera olu ta debe mi fense bi ministre des affaires étrangères olu be nobi ministre d'état be ministre de la défense be olu be wala olu be wuli ka jola kata se alhamdulillah aglen Musa afena kan ay kenaga ministre chama mala de ugo ni ma fili ugo panguru ko kan ata nu tale magere ka ba ni jajo kai ministre ko fole nu meye yora a kuma fora no maliga nga ministre woro nyona di o fena beta fara to fena ta woro ka kuma nyonya o so bara o be so ka buluda ami doge ala ka wuli ka jo ala ka nye okay awo nantrani kiboro e na manye ka fo Alassane Dramane Ouattara ibe ale do koro wari jamana fama ni do ko amako parado o fena to ko kurade ko parado wa ciao parado o ato ko président ado donc PR fara ado ka ga parado nyamaguji fana bala nyamaguji bala jidon giga nyamaguji la nye shodu ga nyamaguji mi kain ado iba ka fo janvier kalo kleta ani duru ale koniye sebemta ka fo ko femi ale ga jamana o konnal da dumni do be no ko ka aboli ko ka ajo na manye ako akera a kebe iba ka fo anga mado be bi kerengene na afo ma ko marché de midin di do ko ma ko sugunu kura iba ka fo afrilo koni gela koni abu kambi ka sobu ke ni ma ko felen chaman be iba ka fo da dumni mi na iba ko war ko fe kadu anga jamana konnala no iba jige ka fo ajaba la bele Bamako konnala o ni yoro ko folenye aku anamasa kata je feme aluguma anato ibaye ka fo olu koni ka wuli ka jo benu ni bara ko folema sabula ni ataka laje yoro ukoni mi bashi bele fense duma ka ni fen ko folen nunu ku u yereke a sanfɛ kebe a bashi nunu ko abilama koni alangole aleno ka so buya ke feme adoye
ale kɔni ye laɲini mun kɛ k'a fɔ ko dadumuni minnu filɛ nin ko ka a bɔli ko ka a nɛmɛnɛmɛ walima ko ka a lajɔ yɛrɛ k'a lajɔ dɛ k'a suspend ko kalo 6 a m'o fɔ maa caman a man ka tunu dɛ a fɔ a ye k'a ka na an bɛ t'e fan fɛ ministre na dɔ bɛ yen fɛn tɛ yen n'an taara ni kibaruya ye i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa fɛn min ye conseil des ministres ale kɛnɛ kan conseil des ministres kɛnɛ kan kɛbɛ kunu a kɔni sɛbɛn kɔni yɔrɔ a kuma a fɔra ko fɛn min ye baarakɛla minnu n'u u taara fonction publique o baara o kuma kɛ yɔrɔ a fɔra ko kɔni ko a bɔra a ma ko maa minnu bɛ k'a fɔ n'u ye concours kɛ k'a fɔ ko baara ko a kɛcogo a man ɲɛ n'a ma ye a fɔra ko a kɛcogo a man ɲɛ a kuma kɔni taara da conseil des ministres tabali sanfɛ kunu wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ kɛbɛ i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres u kɔni ye sira k'a di ko ni baara kofɔlen mun filɛ nin ko k'a ta ko k'a fili sira de la dɛ définitivement fɔra annulé n y'a bannen pewu n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten ministre kɔni a kɔni ye kibaruya a di ko fɛn min ye wulikajɔ kɔni a bɛ senna fɛn min an ka gendarmelakaw fɛ maa minnu bɛ ni siganamaw don i b'a ye k'a fɔ ka se ko olu kɔni daraki togoya min na i b'a ye k'a fɔ o wulikajɔ kɔni a kɛra kɛbɛ i b'a ye k'a fɔ kɔnkuru min ni a kofɔlen filɛ nin maa ba 60 ani maa ba 4 i b'a ye k'a fɔ olu de kɔni ye kɔnkuru kofɔlen olu kɔni de ye a kɛ u y'a kɛ fɛn min décembre kalo tile 23 ka taa bila tile 27 o la cɛsiri in kɔni a kɛra o kɔnɔna la maa mun y'a kɛ 64 87 48 70 64 87 48 62 64 87 48 62. Soixante-quatre 87 48 62 64 87 48 62. Awa an bɛ dɔw kɛ kuranko in Ala k'a ɲɛ an yɛrɛ bɛ gurupu de kan koyi kabini kunu fɔ bi tiɲɛ tɛ an b'o de kan dɛ se t'an si ye kuranko an kɔni y'a kuma fɔ an dɛ maa si tɛ se ka jigin an kuranko in kuma fɔli la an fɛ yan an y'a fɔ dɛ k'e bɛ tiɲɛ tɛ kabini Lamini tile fanba mun bɛ bi an y'a fɔ dɛ allo waaleykum salam i tɔgɔ ni jamu Mohamed Dodo Mayiga Sidibé Mohamed Dodo Talgo Sidibé jangine ko bashi dila an bɛ Ala kanu Ala ka dɛmɛ kɛ amina rabi jangine kuranko in vraiment saraka mbolo da suna ya aya kuma fɔ kuma to ba kuma la an y'a fɔ dɛ an bɛ min fɔ président ye jangine a ka wuli k'i jɔ jangine cɛ dɔ bɛ laban a ka wuli k'i jɔ maliyɛn denw vraiment an jigi dalen b'a kan a k'an jigi ma fa kuma dɔ setɔla don dɛ
jamina ka fere beke o ka franco in la senga wala sambalien do bi se ka gisi ma so ci gam amna do kuye ala ta nye ka duma yami ala ta nye ka duma ami ala ka bela giren de be jenni ami mu me masla ma ngene de tuguni wa ay abe sobi nyagabe so abe ko nga foli bay me bugula fo ka yesu dibe ube ba me ala ka bulo ma ka barala ami Sidibe anya fore tete oh c'est bien fore allô allô an soko wa to ni jamu deba mali an kulo bila ratira basi fo etana ala dere damu amina arabiama ko non gani ami tena ga ni so ka da fa gam tan ko yaga to ni je o ko ni sene so ko de amako be tene la cheni la pada me an be adin so soro aha oh pada me ko do ni marlo nala sonamna ferosi senga wala ni tele ko ni so me jama ko da ya ko se wera bi doga tele so be soro nda an ko na to pada de man ya ko ko ji so wera wala ita wala so ajarani ala dere damu la so non gani ami amma aka sigida ma bela jele fo kelen to la de ko nu ye bolon no sisa a jangne ko ateka kumare ku kutuba la kay kurango kuma fo anya fo ya jende mo kurango kuma juru tana blene anya fo de kami lamini clé kami domna ko kanga fatamne anya fo ngo sabapa fo bi anya fo de oh a ko nflene ne ko na fo so ma shiga kurango kuma juru tana anga feme fo la nya be fa ma dai sene voilà nama to ndala mfa shuwe woli kan kunji tere juya ko wala akumenyinga na ke sumwe voilà allô an so ba Mamadou Pole ka farada ba wanda bangun farada ikone an globila Ramwe ama pay kanyere ya la propo grupo mingi na na ba ka fam ne grupo la na ma se ka rezo alimate besi de tas regime de ka apula nyeli de play ya ka kinga ji yo sabotage go ro ka verifie ne kata ni in ton tala ne tua ton loko ter konti ngorbala de kone gorbala re kuma ka mga jigi abe yele itama doni ote mabe 64 87 48 62 64 87 48 62 Allô? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu kan jamu. Bukan di sini nama. Angkul bilang vraiment ini sama kan ini pro. Ajarannya. Mau ko berkata. Ajarannya. Le bubula ko formula. Uga kulo bilang. Ono bantau sila yon. Ambe ala tanu. Allah kana basi kana ala ka mana tadi. Amin amin. Ora di mana ala ka prota. Amin. Ala ka di malu. Amin ya Rabbi. Ini wadi so manja ne rabo na wakati ya so manja ko sabat. Weje. Vraiment min dama so na duwa men cin barola. Ami fofoli jara. Merci. Atana. 64 87 48 62. Allô? Jangan sogoma. Man sogoma. Kam sogo da ko bara abula. Kam sogo angkulo bila. Wakati ba ko. Ya uka fuli da antin cin jo. Ukulo bila. Desi yugo. Yugo ka fuli da ni chokoro ba. Ka karte malida. Ina jaman sera rom nasio. Za palo kanga tedin woren diudi ke. Ka sege sere ka adama dina. A beso mima. A teso mima.
kalan ko t'o la dɛ kunkolona baara yɛrɛ misali bɛ k'a faso de ta n'i y'a ye yurugu kɛra fonction publique min na ale masurunyamɔgɔ min b'a la chef de cabinet ni tɔw ani chef de mission i bɛna a ka gɛlɛn ni yurugu ka se k'a kɛ ni ale yɛrɛ ma se ka sɔmi ko yɛrɛ de ma quoi tigina ka gɛlɛn dɛ en tant que le premier responsable fonction publique sérieux le cogo min na mɔgɔw bɛ sɛgɛn min kɛ fonction publique nɔfɛ jamana bɛ wariko min jɔ a la i ka baara ta k'a kalifa e ma muso min bɔra a la o y'a ta kɛ jɛlenya la e nali k'a fɔ e siɲɛ fɔlɔ e ka erreur kɛ a n'a pas le don a kan ka démissionner n'i fo an ka baara tɔ to kiri bolo kiri b'a tɔ ɲɛɲini o tɛ kiri b'a tɔ ɲɛɲini Kamiso o tɛ wa an bɛ dugawu kɛ a kɔni a kunu conseiller ministre kɔni a tɔ ta k'a bila kɛrɛfɛ nin y'a bilalen poubelle kɔnɔ dɛ kɔrɔbɛ ye o tɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ waati kɔni ale sera foli kɛ Janginɛ ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ kun sɔgɔlen bɛ an ka foli su bɛɛ ma ka bɛɛ fo mɔgɔ maa kun sɔgɔlen bɛ anw na sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 14 an na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kura ale kɛnɛ kan ni kibaruya minnu sɔrɔla k'olu fara ɲɔgɔn ka baabu ka bɔ k'a bi jamanadenw k'u hakilina o di aw kan bɛɛ aw ni sɔgɔma aw fɛn fɛn bɛ k'a ka radio pitɔn minnu k'a bila 104.1 na radio La Voix du Mali sigiyɔrɔ bɛnnen don Banangabugu ma zone commerciale douane ale cour kɔfɛ tɛnɛ tarata araba fo ka taa se alamisa ma nɛgɛ kanɲɛ 7 n'o dana gosira anw fɛ yan malidenw kunna o kumasoba kɔnɔ o ye kunnafoni wagati ye kunnafoni bɛ di aw ma ka tila ka sira di nɛgɛjuru sira walasa a bɛ se ka hakilina o fɔ bonya ani karama o kɔnɔna la